aw bismillah Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jɛlen aw b'o sɔrɔ nin ye aw ka kunnafoni bamanankan na waati selen aw denkɛ n'aw balimakɛ Amadu Sala Ture ale de bɛna lasew ma maa min tigɛ bɛ kanal min se ka taa bɛnɛ ja sɔrɔ ka bɔ studio kɔnɔ o de tɔgɔ ye Fune Dumasi bi an bɛ foli ni tanu se aw bɛɛ ma aw minnu sigilen don ka ni jamu ka ni kunnafoni ninnu lamɛn ni waati na an bɛ taa an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa an ka jamana min kɔnɔ jamana kɔnɔ n'o ye an ka fasoba Maliba ye an bɛ taa lakanabaliya fanfɛla la n'i y'a ta k'a lajɛ lakanabaliya fanfɛla la a bɛ fɔ gɛlɛyaw minnu sɔrɔla jamana in kɔnɔ précisément yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Bankaso o commune kɔnɔna na yɔrɔ min tɔgɔ ye ko Korondo kɔni a kɛla yɔrɔ min ni gɛlɛya taara ka ɲɛsin an balimaw dɔ ma i bɛna ye k'a fɔ ko nin ko in na maa kelen kɔni o tora a la maa kelen min tora a la o kɔfɛ a bɛ fɔ olu ma ko misi wɛrɛ n'o de ye misi caman olu kɔni ye fɛn ye fɛn min taara maajugu ninnu fɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mercredi tubabukalo tile 28 san 2024 a nɛgɛ ɲɛ 18 waati la sa nin ko ninnu kɛra maa minnu bɛ yen nɔ sa ko maaw don maa minnu maa t'u dɔn i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko les groupes armés non identifiés ou a bɛ se k'a fɔ ko les hommes armés non identifiés olu kɔni de ye ni maa ninnu ye u nana ka na se ni localité in kɔnɔ na ka na tiɲɛni ta ka ɲɛsin maa minnu sigilen bɛ yɔrɔ in na maa kelen banna ka taa ni u ka misiw bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen an bɛ taa précisément i n'a fɔ fɛn minnu bɛ a bɛ fɔ min ma ko circulation n'o o de ye accident min kɛra an ka jamana in kɔnɔ précisément Fana o mara la i bɛna ye k'a fɔ ko maa 15 kɔni de banna nin ko in na maa 38 olu banana wa i bɛna ye k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunun tubabukalo tile 29 jeudi août kalo san 2024 a kɛra Fana cercle la dugu min bɛ wele ko n'i y'a ta k'a lajɛ Tingole o dugu in kɔni tɔgɔ de ko Tingole nin ko ninnu kɔni a kɛra fɛn min ye maaninfinw lasiran sabula nin ye a dɔgɔkun kelen de accident juguba dɔ fana kɛra nin Fana kɛlɛ in na maa caman bɛ yen u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ka na ni accident ninnu ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko camion ninnu jɔcogo siraw kan o de man ɲi dɔw ko ko kariw kɔni bɛ boli kosɛbɛ dɔw ye kuma caman fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana marabaaw de bɛ ka wulikajɔ kɛ sansan bɛ se ka to solution o bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa précisément a bɛ fɔ fɛn min ma ko hivernage 2024 hivernage 2024 kɔni y'a ko ta k'a lajɛ gɛlɛyaba kɔni sera ɲina maaninfinw ma n'i ye gɛlɛya ninnu ta k'a lajɛ maa 33 kɔni ye maaw ye maa minnu taɲana nin ko in na Mali kurukara bɛɛ kɔnɔ kunnafoni minnu sɔrɔla o fana kɔfɛ maa 104 olu kɔni banana maanifin minnu n'a bɛ fɔ ma ko les familles les ménages o de ye familles ye n'i y'a ta k'a lajɛ a ba 11 ani 500 o kɔni de ye fɛnw ye fɛn minnu ka yɔrɔw tiɲɛna ka yɔrɔw tiɲɛ pewu wa baganw camanba de tora nin ko in na ani a bɛ fɔ ma ko volaille précisément an da bɛ fɔ o ma ko an ka kɔnɔw n'o ɲɔgɔnnaw ani kamamafɛn fɛn bɛ kamamafɛnw ye o camanba de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na n'i y'a ta k'a lajɛ inondation ninnu kɔni ye fɛn minnu gɛlɛyara a ye gɛlɛya caman lase maaninfinw ma fan bɛɛ fɛ o de kama Mali ɲɛmaayaso kɔni ye wulikajɔ kɛ tubabukalo tile 23 août kalo jumadon o kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni ka kɛ fɛn min bɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ ka gɛlɛya ye wa dɛmɛ ka se ka don maaninfinw minnu ni ji ye tiɲɛni dɔ u kun olu fana kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri kɔni min bɛ wele ko ministre de l'économie et finance a bilala k'a ka 4 milliards kɔni mobiliser jamana marabaa ka yamaruya hukumu kɔnɔna na a n'a ka premier ministre o ka yamaruya hukumu kɔnɔna na o de kama minisiri wele ko minisiri Musa Alassane Diallo ale kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka munumunu kɛ ka taa se précisément yɔrɔ la yɔrɔ min ye secteur privé min bɛ se ka to min bɛ se ka dɛmɛ min kɛ o k'o kɛ o de hukumu kelen kɔnɔna na bi ni minisiri kɔni ale ni a minisiri ɲɔgɔn fila précisément a bɛ fɔ maa min ma ko Yubaba n'o ye ministre de l'élevage et de la pêche ka taa fara
Kamara Daniel ale ministre de l'agriculture ye olu koni kunbɛ ka Musa Alassane Diallo accompagne bi APECAM na ni ya ta ka lajɛ APECAM ɲɛma anaka bureau mɔgɔw koni farala ɲɔgɔn kan ka jira ka fɔ k'u ka dɛmɛ koni bɛ se ka kɛ cogo cogo u na kɛ ten o de kama sa APECAM ɲɛma ale ye kumakan minnu fɔ an ka jɛ ka lamɛn n'an bɔra o la an bɛna ministre Musa Alassane Diallo ani Baba o ye kumakan minnu sɔrɔ k'o kalifa na an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Parce que ministre filɛ ka na min kɛ je pense an kun sigilen don ni nin ye nin ye kɔrɔlen an fɛ u dalen don an na ko anw de ye Mali ni yɛrɛ ye économiquement Mali tuloma yɛrɛ y'anw de ye sumanko baganko i bɛ bolofa o bolofa ni yiridenko anw de y'o ye olu de y'anw ta k'an sigi u ɲɛma donc ministre fana darana ko ni an y'o ye gɛlɛya bɛ jamana kan an yɛrɛ k'an ka tɔndenw dɛmɛ parce que u ka kuma la a se ka fɔ ka jɛya ka tɛmɛ u ka kuma kan sinistre o ye anw ka tɔndenw de ministre commerce et l'industrie fana ka kuma kɔni hakili la a jɛyara bɛɛ ye a y'a fɔ bɛɛ ye ni dɛmɛ kɛra dispositif bɛ kɛ cogoya min na peut-être ne bɛ se ka min fɔ k'a da kan ale ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan APECAM na yan nɔ a k'a faamu k'a kan tɛ Bamakɔ APECAM dɔrɔn ma dɛ chambre k'u ta fara ɲɔgɔn kan u ka chambre niveau la u k'a lisiri bila ka na parce que an tɛna se k'a fɔ ko ni Segu bɛ dɛmɛ min kɛ ou bien Sikaso bɛ dɛmɛ min kɛ ko k'o doni camion na ka na ka siniserew t'u yɛrɛ fɛ yen o ma fɔ mɔgɔ si ye bɛɛ k'i déterminer n'i bɛ localité min na dɛmɛ min b'i bolo ye u k'a papier n'a fɛn cɛ a ma i ka gouverneur bɛ se ka seere a la don min na n'an bɛ taa yira fama anw ye nin de sɔrɔ k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye yɛrɛ dɛmɛ de don message in kɔnɔ kuma wɛrɛ b'a kɔnɔ f'an k'o faamu i b'a dɔn tuma bɛɛ n b'a fɔ entrepreneur agricole ala y'an garisɛgɛ don ministre la minnu y'a faamu k'an tɛ gerebu ye a ka don an yɛrɛ fana kunkolo kɔnɔ k'an tɛ gerebu ye secteur économique anw de y'o de secteur privé anw de y'a base anw yɛrɛ de c'est vrai que avantage dɔ b'an bolo en tant que producteur an bɛ se ka continuer ka bénéficier la mais an fana k'a yira faso la zeyi na ko an fana jɔyɔrɔ ye min an b'o kɛ donc ne fana bɛ weleli bila n ka tɔnden bɛɛ ma d'abord n b'aw fo n b'a dɔn aw ye distance min parcouru ka na n ka wele lamɛn chaque fois k'u b'a fɔ ko APECAM président ka mɔgɔ wele ni n ka wele n tɛ fɔ a kɔ aw bɛɛ bɛ na aw bɛ baara o baara la a b'a bila donc n b'o foli k'aw ye fɔlɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye donc n bɛ min fɔ n ka tɔndenw ye a ye dɛmɛ min fɔ dɛmɛ bɛ balo la dɛmɛ bɛ jigiya modèle bɛɛ la donc sinistre min bɛ min ka yɔrɔ la n'i bɛ se k'a lasi i ka so de kɔnɔ a lasi ye i bɛ ka min tobi bi n'a bɛ jɛ k'o dun ko jɔ an ka jɛ o la fɔlɔ yanni an ka dɛmɛ officiel min bɛ taa parce que an bɛ ala ye chance d'an ma Dundu y'a fɔ cogoya min na cɛ kelen bolo caman an bolo fara bɛ jamana in kubeda bɛɛ la donc bɛɛ ka nin message lase i ka dugumamɔgɔw ma tubabu bɛ zana dɔ fɔ ko quand les temps sont durs seuls les durs avancent a bamanankan ye jumɛn ye ni wagati gɛlɛyara cogo cogo cɛgɛlɛnw bɛ taama bon an dun ye cɛgɛlɛn n'i y'a y'u nana kuma fɛ sa u dalen dɔ la k'an ye cɛgɛlɛn wa an bɛ taama monsieur le ministre ne fana bɛ min fɔ na ni ala kɔni sɔnna ma APECAM b'i jɔyɔrɔ fa a ka nin a quelque chose malheur est bon mercredi an ye réunion min kɛ an y'a décidé à partir de mercredi que chaque premier mercredi du mois an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka kuma mais an bɛna min yɛrɛ fana fɔ yanni comme an kun ye délai kɛ 2 semaines ye mais ministre yɛrɛ filɛ ka délai ka semaine fila wɛrɛ fara kan k'a kɛ le 30 septembre ye donc chaque mercredi minnu bɛ Bamako an bɛ hali n'an b'a kɛ par vidéoconférence an ka ɲɔgɔn wele an bɛ point kɛ le degré d'avancement de la situation yanni an bɛ se le 30 septembre ma bɛɛ ko f'i ka mɔgɔ ye à chaque mercredi ni min ye min kɛ i ka yɔrɔ la i ye sera ka min fara ɲɔgɔn kan i ye promesse min sɔrɔ i k'a las'an ma an b'a compte rendu kɛ chaque mercredi à partir de 14h k'a daminɛ le premier mercredi qui vient donc monsieur le ministre a ye vraiment halisa aw y'an honoré ni fɛn min ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a fanga d'an ma a k'a fɔ jamanatigi ye ko a tɛ fɔ an kɔ n'ala sɔnna ma an bɛna an se kɛ min kɛra kɔni nin kɛra bilankɔrɔ ye sur coup a k'a yira mɔgɔw la exemple min dira an y'a faamu o de y'a to an y'a noté an kun t'a fɛ an kun bɛnna yɛrɛ k'a tɛ fɔ ministre ye mais comme a yɛrɛ ye min fɔ liste individuelle avec numéro et personne c'est très précis a ka dɔn fana jamana bɛ tile k'a kan ye koyi an kana an yɛrɛ nɛgɛ subvention bɛ d'an ma dɛmɛ multiforme caman bɛ d'an ma donc ni don fana sera an kan k'a lasegin don min na an k'an jija an k'a la surtout an bɛ k'a lasegin an yɛrɛbakun de ma i bɛ min di a bɛ di i yɛrɛ kan ka maa min dɛmɛ a bɛ dɔ de ma donc a b'a fɔ jamanatigi an ye message mɛn an b'an se kɛ ni ala sɔnna ma ala ka fanga d'an ma a kɛ to bɛ nin ka sara
bi nana Sénégalais fe APCAM la anga baroke anga masaloka ka ñinu fe u bi se ka joro mi tani bara en kono u bi se ka wala mi ke anga mo mu ngeme ka gele soro minu nga so bina minu nga mishu tiana minu nga balo tiana jife am se ka faranyon ka chugumi ka demini ka suma andana baro sigi o de kan somena ngam se ka mi fo anye famille mi soro ananye wilu ye bara wire kungula yana nga sia wire wula ka bara mi sigi senka yo o prepare la utkanye akara ben kono akara famille kono akara client kono mbe APCAM président fu aka face de nyala ka fu aka hakli nyala ani ka fu dana min dama ka jamana kono nabge ka dana min afa ka fu ale ka fuli ka ani aka barake nyogon belanjele Nambore ambi tanga kontina konono e farafina ambita Senegal uka nyema kurando e Basiru Jumai Jahar Faye ale koni ya jira ka foko e farafina ni farajela ko bere kanga faranya ka tourism kele Sahel jamanoka sabla aya jira ka kuma konna na ko Sahel ye jamana ye Sahel jamana munumbe Europe donda de la wa uni farafina jamana tonu bele jeli kele donc ni galaya sorola kanyesuma siga foita la bise bele jelima wa aka wuliga jona aka bara nu bele jeli hukum konnana abega nyini ka foko ni deme min kanga ke sira o sira fe o deme ka ke jona membe se ka to lafia bise ka soro farafin don ani tubabu bele jeli sabula ni sera ma kele mi maji hono bi sera bele jelima fonda soro ta hakina kele o de kama Basiru Jahar Jumai Fay akoni en kuma nu soro ku fo e kuna fundilaw nyekoro watimina alen kuna fundilaw kumbe hakilna falena Basiru Jahar Jumai Fay koni aka wuliga jona ka barai o be ablala o hukum konnana watila watimi ya CEDEAO yara ya nyini ko jamana munumbi wele ko Sahel jamana ndo e AEC nubu wele ko Confédération de l'AEC ku ka segi kana ulu ni CEDEAO mo ka jeka baraka nyonfe wa niata kala Sénégal ka wuliga joti fly ko kilempe do comment l'Afrique peut rester soudée et une seule Afrique aussi ode ye Sénégal nyema kuran nuka hakilna ye e nafo o ka premier ministre mukunda nanga jamana kono ndo ode ye Ousmane Sonko ale koni kunya kuma info anga jamana kono ra ko min kada ale ko de CEDEAO ka to CEDEAO kele aka kele kemi misaka to geleya ni toro fembike farafin kenyesi farafin do ma ani geleya ni toro me farafin do wasanga wuliga boy donc ninde kunya nga bi kuna funi ka lase awma yana nga bo kuma na ba hakili jigi ka fo kanga dema bawo ambu fo ko sebe ko wal nyumando mamutu Traoré ndale yele électronique o nyama bada amba fo ka wal nyumando madame Batuli Fatmata Nyan amba fo ka wal nyumando ana dogoni Binta Nyan ulu bele jeliye ambe ko nyama kata faratori ci groupe nyama ka foli anatani ambola se mama be ko hakili be Allah ka fo ko abise ka demela se ama adu fo mun mako les partenaires potentiels ambu be fo ko wal nyumando hakili bala inshallah ma chama be obise ko wasado ni jamu ni télévision so no lumière TV ndale bi soro bolo sira ko ambe se ka to lafia abise ka soro et précisément bara o hukum konnana ambi wala bila bele jelma o betanga paysan fe no mo be limoro la be limoro soro na be min se ka message ou bien appel ke o limoro minam se ka to au ba ansoro funa juma si tiga be camera la morso la tole kuma bara bamulo ngala sonna ma aya kambe tene don amna nyagon soro kuna funu mun na soro weekend konnana ambu faranga kula sama tene do ndala kaje wassalam balma kew balma muso electric mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique aflani nibora memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamutu Traoré iba soro yenno imo menacé minama aminam bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamutu Traoré kayorola niye nyogome bla chenche kul sanfe tege taira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamutu Traoré kayoro segre yele électronique hatte